Amalma ni ɲankuma kunnafoni labanw b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 20 kɔni o de sara bamananw ani fulaw olu ka kariɲɔgɔnya min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen Masina dugu kɔnɔna na. Kunnafoni laban ninnu kɔni n'olu bɔra an ka minisiriso min bɛ lakana koɲɛw ɲɛnabɔ o kɔni olu b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 16 ko o de fɛnɛ blessera ni olu joginna nin ko in na. O tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ ko mɔgɔ 600 ɲɔgɔn na olu bɛɛ de kɔni wulila ka bɔ olu ka yɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛw la walasa u kɔni kana se ka to nin kɛlɛ min filɛ nin ka wuli bamananw ni fulaw ni ɲɔgɔn cɛ nin yɔrɔ in na. Kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni k'a kɔni gɛlɛyalenba de bɛ nin yɔrɔ in na. Minisiriw yɛrɛ 4 ɲɔgɔnna wulila ka se ka u ɲɛ da o ko kan walasa ni min kɛra mɔgɔ minnu ye fagali kɛ olu kɔni ka se ka minɛ wa ni ɲɔgɔnna wɛrɛ o kɔni o kana segin kana k'a kan nin yɔrɔ in na. O tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko baarabila minnu kɔni cayalen bɛ jamana in kɔnɔ hali bi a kɔni ma ban k'a d'a kan greffier n'olu ye juges ka baarakɛɲɔgɔn dɔw ye olu kɔni ye baarabila dɔ daminɛ kunungo wa o baarabila in u bɛna tile 3 de kɛ. O baarabila in kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka laɲini caman bɛ yen k'olu kɔni ma sabati ko olu ka statut b'o la ani ko wari dɔw kan ka fara olu ka fɛn caman kan ko kɔni ma kɛ. Nin kɔni b'a yira k'a fɔ kɔni ko juges kɔni n'olu ye baara daminɛ u kɔni baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen ni a bɛ f'olu ma greffier secrétaire b'o la ani sɛbɛnnikɛlaw caman k'olu kɔni ye baara bila. O tɛmɛnen ka bɔ yen baarabila wɛrɛ o bɛ sen na o ye baarabila in ye an ka kɔrɔnfɛ mɔgɔw olu ka enseignants n'u ye olu ka école karamɔgɔw ye olu kɔni fɛnɛ ye baara bila olu ka baarabila in ye kudayi ye ko fo olu kɔni ka laɲiniw ka sabati. O laɲini ninnu tɛ dɔwɛrɛ k'olu kɔni bɛ ka enseignement kɛ yɔrɔ min na n'u bɛ ka baara kɛ yen yɔrɔ la n'o ye kɔrɔnfɛla ye ko yen kɔni prime dɔ kan ka sara olu ka sara kan wa kosɛbɛ fɛnɛ k'a d'a kan k'olu kɔni bɛ yɔrɔ min na ko danger don ko fɛn caman bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ yen k'a d'a kan lakanabaliya kɔni bɛ o yɔrɔ la olu kɔni ko hali bi k'olu kɔni tant que n'olu kɔni ka laɲini ninnu ma sabati k'olu kɔni tɛna baara daminɛ. Hakilina jiginna an b'a yira la k'a fɔ ko olu kɔni ni gouvernement kɔni bɛ kumaɲɔgɔnya la o kɔni o ma sabati fɔlɔ nka ni min bɔra la an b'o da u tulo kan. Ni kunnafoni de b'an bolo k'a lase aw ma bi aw ni ce aw ka tulomajɔ la.